Jelema amunumba fait voyager car soro amade kusoro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra ou ya kanu kanani car kwa chaman chamanye kare munun dilala norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibiseka do akonnanna tukuminna Somatra eka kare Somatra neka kare Somatra anka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Katase Sika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Katase Kolokani Jijeni Fokatase Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Aywa Kilian Obem Dugutigi ni wari dafara e passé Dakar Kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sidi kan numero flani warici war sera Allo ye war soro onyena tiere la koni sama be maminye kon komiti goshi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nogoni mali war ci sira be depo e fuye war be ci funi application e wa bosara e musaka fitini e sama mone jini kurambe sara na e credit u beta na e sani fere be ke na e sama mone ni ya mali ya untaye aya chifle kan galumbonda Aw filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi wulada in na an bɛna kuma sanuko kan ani rafineri maa welelen b'an bolo a yɛrɛ sera kɛnɛ kan ka bɔ fala ye bamananw ko fɛn min bɛ maa sen teliya o kan ka to ka i da teliya fala ye nin dɔgɔkun in kɛra fɛnba saba ye an ka jamana kɔnɔ a fɛn fɔlɔ ye mun ye bamanciwale ni nijuguwale kɛbaw olu wulila ka ɲɛsin anw ka wolomasiri tabaw ma an bɛ yɔrɔ min na bi maa si tɛ se k'a su da fɔ bamanciwale ni nijuguwale kɛbaw ye dugumasara ta yɔrɔ min na hali sisan an sigilen filɛ nin ye pankuru bɛ baara la yɔrɔ dɔw la an bɛ armée fo ka armée waleɲuman dɔn sabula maaninfinw ka hakilina ye min ye bi kuma tɛ nin waati in na Amadu Tumani Ture delila k'a fɔ a kɛ ye tiɲɛ ye nka a ɲɛnabɔ sisan maaw ko ten de fala ye o ma nɔgɔn hali n'i ye yiri turu bi n'i ko a ka mɔ bi a ka kɛ fɛn bi o ta i tɛ yiri den sɔrɔ tuguni dɛ jolinin fitinin dɔ bɛ b'i la n'i ma farati a laban b'i sen tigɛ ka bɔ yen dɛ donc an bɛ o dankun na o ye armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ an b'u fo halisa ka dɔ fara cɛsiri ni timinadiya kan an fana ka to kɔkɔrɔ k'u senkɔrɔma don filanan ye mun ye anw fɛ yan fala ye o ye furancɛla fanga k'a bɛna na mɔnɔ bɔ ko kura kɛ tuguni ayiwa san 5 ko k'o di politigimɔgɔw u wulilen don tuguni dɛ fala ye u yɛrɛ ka kuma ko ancien
u yɛrɛ tɔgɔ u ka lettre bɛ dugu a bɛɛ ancien a dɔw yɛrɛ bɛ k'a f'u yɛrɛ ma fana k'ulu ye miɲɛtɔ ye sogobosoyɔrɔ la fala ye ayiwa an tulo b'u fana kumakan na nka nin waati in na ne bɛ min faamu a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko Asimi ninnu de ta ye fanga ye koyi ko ni ye sen na ko n'u bɛna taga ɲɛ u k'a kɛ tan ayi aw maliyɛnw de b'a kɛ ten fala ne kɔni ye min lakɔlɔsi san 5 kura in maaw ka tɛna na kɛ anw b'a fɛ ka nin kɛ la dɛ maaw ka sira bɛna kɛ an ye nin kɛ a filɛ nin ye mɔgɔ bɛna na k'o de la an bɛna nin labɛn anw ye nin sigi ta mɔgɔw tɛna n'o lamɛn tuguni dɛ mɔgɔw bɛna na mun lamɛn anw ye nin fɔ a kurumo karilen filɛ nin ye anw ye nin layidu ta a fɛn filɛ nin ye anw ko k'an bɛ nin kɛ tan o jaabi filɛ nin ye an ye nin layidu ta an b'a baara kan a bɛ nin yɔrɔ in na a bɛ ta an b'o de fɛ fala ye nka mɔgɔw tɛna jɛn n'a ye u kana n'a fɔ ko a donna ta a bɔra ta wa fala ye fanga bɛ se ka mun kɛ ani malidenw kan ka se ka min kɛ an kana an sigi k'an bolo fila da an sen kan k'an faso lajɛ min ti bɛn an k'a fɔ nin ti bɛn an k'o bilasira n'o ye hakilimaya la maa bɛ tɛgɛ ci sɛ tulo kɔrɔ k'a sɔrɔ i bolo ma se a ma an b'o dankun de la san 5 in gɛlɛya minnu yera majɛ minnu yera maaw sugandi cogo kɛra cogo min na fala ye a ka falen dɛ o de ji b'an bɛɛ lajɛlen cɛ wa fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ fana k'u bɛna bila baara la fala ye n'an bɔr'o la sabanan ye mun ye o ye diɲɛ ye fala ye diɲɛ bɛ cogo min na e b'a dɔn wa fɛn bɛ minnu bolo nafolo mugu bɛ minnu bolo se de tɛ olu ye se bɛ minnu ye olu tɛ se k'olu n'u ka nafolo ye k'u b'u sigilen to ten fala ye o la f'i k'i sɛmɛ yɔrɔ dɔ de la min bɛ k'i ma jigiya ye diɲɛ ye kulu 2 de ye nafigiya t'a la nanfagiya t'a la taabolo tɛ a la ni maa minnu bɛ yen i bɛ Faransi États-Unis Angleterre a n'a tɔw ni u CEDEAO n'u kirikarakiriw bɛɛ lajɛlen n'i b'olu nɔfɛ aw ye Israɛlikaw ye minnu bɛ Iran nɔfɛ o ye Irisiw ye o ye Sinuwaw ye o ye Pakistan ye o ye Inde ye a n'a tɔw na anw yɛrɛ AES n'a tɔw anw ye o ye fala ye ni maa min b'a faamu ta a faamu ta ko in bɛ tan de fan 3 tɛ a la dɛ fan 2 don minnu y'u tilen o fan 2 don minnu m'u tilen o fan 2 don wa depuis diɲɛ bisimila ye ni ala yɛrɛ bɔra la fɛn bɛɛ lajɛlen 2 ye fala ye n bɛ se ka fili kuma na mun bɛ sen na an ye jateminɛ min kɛ Américains olu de ko Iran ma k'ale kana arme nucléaire in sigi koyi k'ale man ka o sigi Iran n'olu bɛ kuma min na fala ye n'a tile 3 ye nin ye Israël y'u to o de la o ɲinangolobaatɔ ka mugu kɛr'u ma a kɛra an cininama ka kɛlɛ ye fala ye ka maa ta k'a pɛrɛn sigi a k'a ye n'an lafara a kɛra o de ye sisan jaja Israël ye yɔrɔ minnu bon fala olu tɛ yɔrɔ bon taw ye nka min ye Iran ye ale ye mun bon anw kelen tɛ dɛ e ma maa caman autant partisans da dele ye pewu de ko États-Unis de ko Iran ma e k'a lajɛ sa Iranium ko in dɛ e k'o bɔ jɔ e kana o sɔrɔ o waati bɛ senna tuma min Israël b'a dɔn ale tɛ se ka wuli ka fɛn k'a yɛrɛ ye ni États-Unis tɛ o o kɔni ni maa min y'o lamɛn i ye e ma foyi faamu ko in na fala ye maa minnu ye kɔlɔsili ka nin ko in na u ko Iran fana kɛlen k'o mɛn ale yɛrɛ y'a ye sa k'a fɔ ko nin ko min kɛlen filɛ nin ale la nin ye ani sigi tɛ bɛn misili minnu b'u bolo n'a fɔ ko misili balistiques fala ye u y'a kɛ ka Israël fan bɛɛ lajɛlen kɛ wo ye hali u yɛrɛ kun sɔnnen n'u ka subahana yɔrɔ min n'u b'a fɔ ma ko le dôme n'a kɛlen n'o nɛgɛ la fala ye lamaga kɛra ye dɛ min ye Israëliens ye sisan u yɛrɛ bɛ k'a ɲini maaw fɛ maaw kana u ka yɔrɔ photo ta han États-Unis ale ko
u y'u sara olu la nka olu m'a fɔ k'u b'u dɛmɛ dɛ u y'u sara olu la nka u m'a fɔ k'u b'u dɛmɛ kɛlɛ in a da ka di États-Unis na fala ye dollar na lamaga dɔɔni yanni u ni Chine ni fɛnw ka tulu ka kɛlɛ la nka min ye bi ye premier ministre min bɛ Israël kunna n'o ye Benjamin Netanyahu ye fala ye a ye kɛlɛ wuli diɲɛ kɔnɔ han États-Unis n'a kɔladenw n'o ye OTAN maaw ye fan dɔ in fɛ Irisi Chine Pakistan ani arabu dugu caman ni silamɛ dugu caman olu bɛ Iran nɔfɛ minanko ani dɛmɛ min bɛ se ka kɛ ka di Iran ma olu taaliw bɛ sen na n'i ye ko in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko lamɛrikɛn jamana ale musaka min don nin yɔrɔ ninnu na a bɛ taa se fo dollar wari miliyari 10,2 ma a y'o de don Moyen-Orient kɔnɔna na kabini san 2023 a jaabi ye mun ye Amɛrikɛnw ka sɔrɔdasi caman sara ye dɛ Amɛrikɛn caman joginna ye wa min ye Amɛrikɛnw ka dancɛw ye olu fana caman falenna k'a sɔrɔ min ye lamɛrikɛnw ye fala ye maa ba 37 miliyari la dollar min ye Amɛrikɛnw ye u y'o de kɛ ka baara kɛ yaasa basigi ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in kana se ka sigi sen kan Amɛrikɛn maa 77,000,000 u bɔra ka taa kala ta Donald Trump ye k'a ka kɛ kɛlɛba masa de ye a ka futinɛw dafaga Amɛrikɛnw a k'olu bila bɛɛ lajɛlen ɲɛ diɲɛ kɛlɛba sabanan a kana bɔ Amɛriki yɔrɔ dɛ u ka hakɛw u ka dancɛw u ni jamanaw maa minnu bɛ ni sɛbɛn t'u bolo Amɛrikaw fɛ yen u k'u bɛɛ lajɛlen fumalika ka labɔ minnu bɛ n'u bɛ Amɛrikɛnw tɔɔrɔ k'u ni degun olu kana t'u ka dugukolo kan Amɛriki yɛrɛ kun dɔnnen don ni yanga ni fɛn min ye a k'o kɛ k'a ka sɔrɔ ɲini wa lamɛrikɛn kɛlɛ joli kana taa bɔ ko kɔkan kɛlɛ la tuguni Trump ta kun filɛ nin ye fala ye o waati kelen kɔnɔna na min ye Israël ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ sa ka ninnu to nin kuma in na k'u bɛ taa ninnu ka tajibon ka t'o da kari ja o ma o yɛrɛ sɔrɔ Badar Abbasikaw fɛ yen Iran jamana kan u y'a yira bi n'olu y'u ka tajibon datugu fala ye 100 siradala taji diɲɛ kɔnɔ 20 o tɛna sɔrɔ han o dun mana kɛ an k'an bɛɛ lajɛlen k'an sigi ni taji sɔngɔ yɛlɛli ye dɛ n'an ko Ukraine kɛlɛ zen ta taji e ko an tɛna a sɔrɔ dollar wari 7 la de wa ko yɛlɛli min filɛ nin ye maaw tɛna se ka baara kɛ usines tɛna se ka baara kɛ donitalaw tɛna se ka doni ta min ye Israël kelen ka nin waleya min kɛ nin ye ko kɔlɔlɔ caman de bɛ a la bi ka ɲɛsin Amɛriki de fɔlɔ ma ale min kɔladen don olu de ka sɔrɔdasiw fana ka ca bi min ye arabu dugu ninnu kɔnɔna na Émirats arabu Qatar Golfe Persiki nin bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasiw ye Amɛrikɛnw tɔgɔ la min ye Iran dun ye minɛn mun b'a bolo fala ye ko dan t'a la dɛ a ka misiliw ko n'i y'u kɛlɛ u yɛrɛ ka kuma ko ni jamana mun farala u kan n'u bɔra a kalama a b'u ni cɛ dɛ bi an bɛ danko min na maaw ɲɛ bɛ min na Iran de bɛna na deli a jo kan kɔni a ka tinbali to ten yaasa an ni ka lafiya nɔn tɛ ko n'a tora tan wulucogo yɛrɛ tɛna na kɛ Israël la tuguni nka min ye Iran ye a ma sɔn dɛ o de la diɲɛ maa falenba minnu bɛ yen bi olu ko ko fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan yaasa ka se ka nin kɛlɛ in duga u ka weleli kɛ joona Nations Unies na k'a fɔ ko kɛlɛ ka jɔ pewu fɔlɔ fo kow bɛɛ lajɛlen ka lafiya États-Unis fana a ka layidu ta k'a fɔ Israël ye a ka maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka dagabilen sigi maaw da la u ka wuli ka bɔ u tɔn kan k'a ɲini Israël fana fɛ Palestinikaw a bɛ k'olu fagali min kɛ Gaza ni Cisjordanie olu fana u ka kɛlɛkɛcɛw u k'a fɔ k'u ka taa ka bɔ yen sabanan ye mun ye États-Unis yɛrɛ bɛ ka sɔrɔdasi dɛmɛ min don Israël ma a k'o jɔ pewu a ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen bi n'olu bɛ Gaza olu ka bɔ yen yaasa dɛmɛ ka se ka taa di Gazakaw ma n'o ye Palestine dugukɔnɔ kɔnɔna ye naaninan ye mun ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen ni olu sen tɛ maa ka kɛlɛ la u tɛ fan si fɛ olu ka bila ka taa Gaza ani Cisjordanie yaasa balo bɛ se ka don yen cogo min na min ye jateminɛlikɛlaw ka laɲini 5nan ye min ye États-Unis ni Irisi ni Chine ni Brésil olu ka sɔn ka bɛn o kuma fɔli sigi Iran ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kan bɛ o ka kɛ yaasa sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o Amɛrikɛn sɔrɔdasiw ye olu ka bɔ nin kɛnɛ ninnu kɔnɔna na lafiya ka se ka na wala maa minnu bɛ kimɛli kɛ diɲɛ kɔnɔ n'u bɛ lakɔlɔsili kɛ olu ko ni nin waleya 5 tɛ bi a nɔgɔnin fɛ k'olu ɲɛ t'a la fɛn min bɛna n'a to
Iran mina na ka mugu ci dabila dɛ wa hali sisan sigilen filɛ yɔrɔ min na u b'a kan han ko wa ko n'an m'an farati n'a tora tancogo la dugu bɛ jɛ an bɛ sɔn ka sɔrɔ Israël tɛ yen dɛ o ɲuman ye min ye kuma ka kɛ joona baaraw ka se ka sigi sen na joona nin ye kimɛli misɛnmaninw ye fala ye an ye minnu sɔrɔ kunnafonidilaw ani diɲɛ jateminɛlikɛlaw bolo ka fara an yɛrɛ ye min faamuya ko in n'a kan o de ye nin ye fala ye n'i tɛ se maa la kana kɛlɛ tigɛ a ma a ma ɲinɛ kana jɔ maa la dɛ maa si kana jɔ maa la kɛlɛ dɔgɔya tɛ dɛ n'a daminɛna a bɛ taa ban yɔrɔ yɔrɔ maa si t'a dɔn futinɛ man ɲi tiɲɛni min kɛra nin ko in na hali an tɛ se k'a ja dɔw yira wa fala an b'o bɛɛ la dɛ Trump bɛ k'a ka anniversaire fêter Trump dollar wari miliyɔn 45 a y'o de kɛ ka défilé ba sigi sen kan ale yɛrɛ ka bangeli o anniversaire k'o ɲɛnamaya min ye défilé belebele o de sigira sen kan yaasa k'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi ko dɔ 78 tɛ sa wa a san 78 o ɲɛnajɛ de tun ye nin ye min ye Trump ye ale kɔni fala ye ale labɛnnen don a ka ko kama an bɛ segin ka na so n'an ye dɔ fɔ wali ballon na an ka n'an yɛrɛ ka ballon na kuma b'anw ta ye à côté tɛ bi don a tɛ bɔ ndolantan na à côté an nana an yɛrɛ fɛ yan fala ye yanfoyilakaw u ko degun b'u kan na u ye welewelemada kɛ an ka jɛ k'u lamɛn ci a tiɲɛnen don cogo min na u fɛ yen ka kɛɲɛ ni an ka kununko kuma laselen ye. Tiɲɛna nin ye fasodenya de ye quoi parce que jago mini se bɛ e ye i bɛ ka liti min kɛ nin i bɛ k'a kɛ wasolonkaw de ye a ka ja fouraji seginni bi i ka so o se b'i ye ka segin i ka dugu la o se b'i ye mais ka wuli ka nin liti kɛ i bɛ k'a kɛ Yanfoyila cercle den bɛɛ lajɛlen de ye an bɛ weleweleda kɛ wasolon bɛɛ ye an bɛ weleweleda kɛ an ka cadrew ye wasolonka denw bi ye le combien je pense que bi ye le vendredi le 13 juin 2025 an filɛ Yanfoyila badingɛ kɔnɔ nin ye wasolonka bɛɛ lajɛlen a ma se nin tɛ lakali wɛrɛ bɔ bilen quoi ne yɛrɛ nan'a ye sisan ne jigila tigɛra baji in filɛ cogo min na nin ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la jɛgɛw su de fogonen filɛ a sanfɛ jɛgɛw su de fogonen filɛ nin ji in mun bɛ ka ji in kɛ tan wasolonka den bɛɛ b'a dɔn fo ni min y'i tugu min bɛ ka ji in kɛ tan an bɛɛ b'a dɔn donc bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ a ye wuli an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mun bɛ se k'an kisi nin kɔlɔlɔw ma fɛn min tɛ k'a kɔnɔ jɛgɛw to yen donc o t'an ka baganw to yen a t'an ka ɲɛnamaya yɛrɛ to yen donc bɛɛ lajɛlen ka wuli a y'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ pour que k'an kisi nin kɔlɔlɔw ma hakɛto b'a ka sɔli ala rasulila Salim ayiwa n'an bɔra Yanfoyila an bɛ taa sankaw fɛ yen an y'a fɔ n ko tibikaw fɛ yen min ye drone dɔ kɔni ye ale taara mugujugu kɛru ye n'o y'a sɔrɔ maa ni ma to waleya in senfɛ maa 30 minnu joginna sa olu taara ka taa san dɔgɔtɔrɔso la hukumu kɔnɔna na sa sankaw y'an wele k'u ka gouverneur n'o ye colonel major Ousmane Sangare ye ale n'u ka maire Félicité Jara u taar'u ɲɛda maaw ka maa minnu ye degun sɔrɔ n'olu bɛ furakɛli la san dɔgɔtɔrɔso la k'a caman kɔni ye sa ɲɛdaw faralen don min ye bolo dɔw joginnen don u bɛ k'olu kala yaasa ka se ka u lakɔlɔsi gouverneur kɔni ye dugawudon kɛ u ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tun bɛ sɔrɔdasi kalandege la ko ala ka nɔgɔya k'u ye ko nka ko a maa si tɛ fala ye min ni o bɛna taa nin ko in senfɛ sabula a ma se u ni ma joginniw don mun bɛ se ka furakɛ farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ min ye nɛgɛsoboli fédération ye ale y'a ka assemblée générale kɛ Siri Bagayogo min tun bɛ ɲɛmaaya la o ye ɲɛmaaya kura ka san 4 nɛgɛsobolilaw nana ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen u jɛra n'a ye ko Siri k'a ka san 4 kura kɛ Mali nɛgɛsoboli kunna ale min ye nɛgɛsoboli sanna yɛlɛ sisan kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nɛgɛsoboli ko a bɛ bala an ka jamana kɔnɔ waleya in kɛra sibikaw fɛ yen na lajɛ n'o ye assemblée générale in ye a y'a to fana u k'u ka bolofaraw caman falen ɲɛmaaya kuraw fana sigira ko in kɔnɔna na ani falen minnu bɛ yen diɲɛ seleke naani nɛgɛsoboli tɔn yɛrɛ fana ka maaw olu fana ye welewelemada bila u ma u filɛ ka baara min kɛ nin ye k'o ka ɲi wa min ye Mali nɛgɛsobolilaw ye u bɛna ye kɛnɛ caman kan ala ni biro kɔrɔ a ye baara min kɛ ani danaya kurakuralen filɛ nin ye biro kura kan ko ka se ka baara kɛ fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an b'a fɔ sa Segu sira la warisalakaw fɛ yen kilomɛtiri 7 ka kɔɲɔ ni fana ye kunungo nɛgɛ kanɲɛ 11 waati Sirabaka kasara dɔ o kɛra ye
maa 14 yera ko in na n'olu ye degun sɔrɔ maa 1 fatura maa 13 olu sɛbɛkɔrɔ joginna minɛnw fana caman tiɲɛna maa minnu kɔni banana sa u y'olu ta ani fure ninnu kana n'olu ye Fana dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na min ye Fana yɛrɛ procureur ye sa n'o ye procureur de la République ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye a kɔni ye kangarimadaw kɛ tuguni k'a yira sa ko min ye siraba sariyaw maaw ka olu bonya waleya minnu fɔra chauffeur ye u ka taa o sira fɛ yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo k'a yira k'a fɔ donita mobili dɔ ale ni mobili personnel 2 olu de kɔni nana koloso ɲɔgɔn na a bɛɛ lajɛlen tun bɛ vitesse damakɔnɛ boli la fɔla ye n'an bɔra yen an bɛ taa Saledo la n'o ye sigida 3nan kɔnɔna na ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amdalaye Saledo ye an balimakɛ n'an terikɛ n'o ye Musa Tarawele n'an b'a wele ko Bill ale ye yen dilan koyi a dilannen baaraw bannen Modibo Jire ni ale ye Bajala 1 dugutigi ye ka taa fara sa dugutigiw ka coordinateur kan min bɛ ale de fana ye coordinateur ye commune 3nan kɔnɔna na a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Tɔgɔ ye Modibo Jire Bajala 1 dugutigi ye coordinateur fana ye commune 3 la dugutigiw ka coordinateur commune 3 la kuma daminɛ ni Ala tanu ye an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin wal akibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalam ala rasulina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ba gɛlɛman ye Ala kan ka tanu waati bɛɛ yɔrɔ bɛɛ lahala bɛɛ kan o kɔfɛ an bɛ seli Ala kan sallallahu alaihi wasallam danfɛnw na fisamanti n'o bɔra yen i ye ɲininka n ka état d'âme de la kɛnɛ in kan ni n ko n bɛ kuma kojugu yɛrɛ a bɛna tiɲɛ parce que mɔgɔ nisɔndiyalen n'i y'a bila tasuma fiyɛ la a ma kunnaja n'a nunji ma tasuma in faga a ɲɛji b'a faga donc bi an b'Ala tanu an balimakɛ an denkɛ min ye nin baara in kɛ yan aw yɛrɛ bɔra ka yɔrɔ lajɛ sisan kaburu nin ta a san caman b'a la dɛ bɛɛ kɛ tuma min o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ denmisɛnnin na les années 50 entre 50 et 55 u bɔra k'a kɛ olu kɔnɔ n tɛ se ka date précise fɔ a la o ni sisan cɛ kɛnɛjanba de don nin baara nin o ma deli ka kɛ a ma deli ka kɛ mɔgɔ kelen si fɛ a ma deli ka kɛ état fɛ donc ni anw ka tile na bi an den dɔ sɔrɔ an dɔgɔnin dɔ sɔrɔ ka na wuli ka jɔ ka ni ɲɔgɔn baaraba kɛ aw yɛrɛ y'a ye toilette kɛra cimetière ni côté bɛɛ la hangariw jɔra magasinw dilanna parkingu dilanna pour que ni mɔgɔw bɛna u ka janada la ko moto jɔyɔrɔ moto suɲɛ ka ca mobiliw jɔyɔrɔ pour que a kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ a la kabako de don ni an tɛ se ka foyi fɔ fo ka min ye baara kɛ ka duwawu k'a ye a y'a k'a yɛrɛ ye baara don parce que faso baara don mais faso baara a ɲuman n'i y'a kɛ Ala fana b'i sara se ka kɛ sababu ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka k'a ye alijinɛ sɔrɔ sababu ye k'a k'a ye sini kɛnɛya ye an b'a ɲini fɛnɛ baara min kelen filɛ baara tɔnin b'a la parce que installation ma ban complètement peinture a yɛrɛ ɲuman clôture bɛ peinture la peinture min kɛra a la fana peinture a n'o de ka kan hali an b'a ɲini mɔgɔ minnu bɛ n'an kɔfɛ u k'a jija ni parce que ni couleur tɛ sombre tɛ parce que n'i y'a kɛ finman ye ou bien k'a giriya cogo cogo dɔ la mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran kaburu ɲɛ mais ni vraiment a ɲɛna kojugu donc entretien mɔgɔ min bɛ taa baara kama u k'u jija baara la an minnu bɛ na an sɛbɛn a la an bɛɛ ka hakili sɔrɔ k'a fɔ an bɛɛ de jɛ don an ka a minɛ ka ɲa pour que nin baaraba minnu kɛra mɔgɔ wɛrɛ ka courage sɔrɔ ka fara an denkɛ in kan ka se ka fɛngɛ kɛ pour que an ka kaburu dɔw bɛɛ ka kɛ ni ɲɔgɔn ye kaburu ye lafiya yɔrɔ de mais ni kaburu nana ni bɛ don kaburu yɛrɛ la f'i bɛ siran o ye kabako de ye waati dɔ tun kɛra minɛn yɛrɛ tun bɛ yan saw côté minɛn tun bɛ yan donc bi bi in na fɛn digarajɛ la parce que mɔgɔ dɔw sɔrɔ ka u yɛrɛ di u b'a kɛ fu u baara kɛ a sanuyali ni fɛn san o san ni samiya sera u bɛna ka fɛngɛw kɛ bon a fana n'a ka denmisɛnya a ye nin fɛnw kɔlɔsi a y'a dɔn ka jɔyɔrɔ dɔ b'a la a nana nin k'an ye halisa dugutigiw bɛɛ tɔgɔ la commune 3 la commune 3 yɛrɛ tɛ Amdalaye cimetière an bɛɛ de jɛlen don a la donc Amdalaye dugutigi bɛ yan conseillers bɛ yan an bɛ dugutigi bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ an denkɛ ye Ala k'a kɛ sini kɛnɛ a tɔgɔ Musa Tarawele an bɛ bɔ kuma la yan vraiment ka ɲina silamɛ bɛɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ ka duwawu kɛ kamalen ye a y'a bɔ nafolo min na Ala k'a jidi Ala ka makɔrɔba si d'a ma baara la cogo min na Ala kana ɲɛbɔ a ɲɔgɔnna fɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Bajala 1 dugutigi an b'a fɔ n'o ye Modibo Jire coordinateur fana don dugutigiw tɔgɔ la sigida 3nan kɔnɔna na an bɛ foli ta ka ɲɛsin a ma nka foli belebeleba o bɛ Musa Tarawele Bili ye ale min bɛ nin yɔrɔ sugu ye ka taa u dilan k'u baara yaasa
maaw bɛ se ka lafiya a ko kɔnɔna na cogo min cɛkɔrɔba ko k'u m'a kɛ finman ye ko mɔgɔw bɛ siran u ɲɛ kaburudo yɛrɛ kɔni ko man di maa caman ye dɛ an bɛ dugawu kɛ sa min ye nin baara ninnu ye halisa ala k'a timɛ a bolo ala k'a ɲɛ ka d'a ma fala ye ko ni ala sɔnna a ma sini senukaw k'olu welelen don yaasa u bɛ se cogo min na ka bɔ u ka dugutigi n'o ye senu dugutigi ye Dramani Kulibali ka taa se u ka jeunesse ɲɛmaa ma n'o ye Seriba Ngolo Kante ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ sini senu cɛ n'a muso ka kunbɛliba kɛ furancɛla fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye k'a bɛna na taa raffinerie o sigili min kɛ u fɛ yen wala in kan ka kɛ sa MINUSMA ale ka siège kɔrɔ o yɔrɔ la hukumu kɔnɔna na sa ko bɛɛ lajɛlen ka se yanni nɛgɛ kanɲɛ 8 cɛ mairie ale dalala la mobili bɛ se ka maaw ta cogo min na ka taa n'u ye Fufalaki minnu fana ka surun a yɔrɔ la u ka bɔ jamanakuntigi k'a kunbɛn kosɛbɛ sini ka kɛ ni raffinerie in sigili ye fala o b'an don an ka maa welelen na n'o ye Jibril Jalo ye ale ingénieur ye géologue don min ye minier fana don a nana bi wulada in na an bɛna kuma min kan o ye raffinerie ye fala n'anw kɔni y'a mɛn raffinerie anw ko sanuko yɔrɔ anw y'a bamanankan ko ye Jalo bi yan an n'ale bɛna masala a ka se ka ɲɛfɔ an na Jibril ni wula n b'a nula Kasim i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a dɔn k'a fɔ karidonya kɔɲɔw ka ca denwolo ka ca dɔw fana b'a sɛgɛnna fiɲɛ bɔ fana baara kɛ bɛɛ la i sera k'i ka baara kuru kana bɛn n'an ka sanga ye an b'i fo la an b'a fɔ fana i nana heure la min ye kuma baabu daminɛna k'a sɔrɔ i b'an fɛ yan a kun ka d'an ye an bɔra ka jani kunkurunin dɔ yira sisan n'a bɛ fala yɛrɛ bolokɔrɔ a bɛ se k'a yira o ye ji tiɲɛniko ye bi an bɛ ka nin lakɔlɔsi yɔrɔ caman na an ka sigida caman na aw minnu bɛ nin baara in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ mɔgɔ ye na nin waleya n'a ɲɔgɔnna na. Ok, merci beaucoup Kasim n b'i fo ka i ka lajɛlikɛla n'i ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka se ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di maliyɛnw ma ne bolo fana ye faso den ɲumanya dɔ ye donc o foli b'i yɛrɛ d'accord donc n bɛna i ka ɲininkali kɔnɔna la i ye image min tɛmɛ k'a fɔ an ka kɔw ni an ka baw tiɲɛnen don sisan ka sababu kɛ dama baara kɛcogo jugu ye bon kɛra sababu ye dɔw b'a fɔ ko daragitigiw nɔ don mais en réalité u t'a ɲɛdɔn de u t'a ɲɛdɔn ne ye livre kɛ daragi kan n ye livre kɛ orpaillage kan ne b'a fila bɛɛ kɔlɔlɔ dɔn wa n'a ma dilan ka ɲɛ a bɛ kɔlɔlɔ min lase sigida ma n b'a dɔn mun de bɛna n'an ka ji ninnu nɔgɔlen ye c'est que damabaarakɛlaw bɛ taa bɔgɔ de ta yɔrɔ wɛrɛ k'u sigi k'o da ni bada la cracheur de b'u bolo ni bɔgɔ in nana to u bɛ bɔgɔ in de ko u bɛ kɔ de ji utiliser k'u ka bɔgɔ ko o ji nɔgɔlen in u bɛ tila k'o fana fili ka taa kɔ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ kɔ bolo kelen fɛ i bɛ taa sɔrɔ orpailleur min sigilen bɛ kɔ bolo fɛ a ka ca ni 400 oui kɔ bolo kelen i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ taa fɔ 1000 u ti fankelen yɛrɛ fɛ u sigilen bɛ u bɛɛ tugulen don ɲɔgɔn na ka taa wa a bɛɛ ka bɔgɔ bilen bɛ fili ka taa ba kɔnɔ bon i b'a ye a kelen kelen bɛ bɔgɔ bilen quantité min traité par jour minimum 4 tonnes oui a maa kelen bon n'i y'o multiplier par 1000 u t'a sen de ka na n'a ye k'u bɛna u bɛ taa sen de yɔrɔ wɛrɛ ka na n'a ye kɔda la u bɛna sanu bɔ a la awɔ u bɛna n'a ye kɔda la parce que u mago bɛ ji de la ka bɔgɔ in ko ka sanu parce que sanu bɛ bɔgɔ in de la bɔgɔ in de bɛ ko fo k'o tɛntɛn fo k'o ko a bɛ cracher c'est pour la fɔ ko cracheur i bɛ cracheur machine min b'o voilà fo tapi b'a la tan u bɛ bɔgɔ in de ta k'a don machine kɔnɔ machine fana mago bɛ ji de la fo ji ka k'a kan bon ale b'o ji fili de dɛ a bɛ ji sama kɔ kɔnɔ ka bɔgɔ in ko ka tila ka bɔgɔ in ji nɔgɔ de fana fili ka taa ba kɔnɔ awɔ bon ne e y'o kɛ e ka 4 tonnes i y'o bɛɛ fili ka taa ba kɔnɔ i y'a faamu bon o imagine o mɔgɔ ba joli sigilen bɛ o kɔ bolo fɛ donc par jour o de falen bɛ halaki o de falen bɛ tiɲɛ donc par jour tu vas voir que bɔgɔ hakɛ min bɛ jigin kɔ kɔnɔ c'est plus de 10 000 tonnes tile o tile
10 000 tonnes ni y'o calculer tonne battant o y'a dɔgɔyalen ba yɛrɛ n bɛ ka fitinin de f'i ye sinon a ka ca n'o ye sinon ça peut aller à 50 000 tonnes par jour. Non, avec Djagoya, avec Green. Non, Djagoya. Parce que au problème, il me flikata, ba kono, ani ko kono. Conséquence, il faut la mieux, c'est qu'il y avait ba djino. Amonye. Ibo nye, tche bora kode ira, ode nye bleman babi. Boni ba dji kerati, djegati se kabalala. Parce que djega oube fan d'aérodrola, on dit les berges, bablo greffe là. Djega oube très généralement oube ta fan d'aérodrola. Bon, maintenant, au lieu d'un sigilé, mais au fan fela là. Ah, donc le fan d'aérodrola. Fan d'aérodrola, on va berde fera. Donc, ce qui fait que, il va y avoir couleur de la marque, les mains. A te donc, avec la pluie, bon, il me tient, kacha, bas de na gré, c'est ça, oui, quand il me na gré. Bon, maintenant, draguetiki mi me barala ko sanfɛ ɲɛ bɛ station de ma. Mɔgɔ bɛ wuli ka taa ale de nɔfɛ. Ka taa k'a fɔ k'ale nɔ don k'a sɔrɔ ale nɔ tɛ dɛ. Ale tɛ. Parce que minnu bɛ taa ta. Damabaarakɛla minnu sigilen bɛ baara la ni kɔda k'u ka bɔgɔbilen fili ka taa dɛ. Olu daragi fana ka kɔlɔlɔ t'o ye. Ayi daragi ka kɔlɔlɔ t'o ye parce que daragi bɛ bɔgɔ kelen min bɛ ba kɔnɔ. Ale fana b'o de ta. Ale b'o de ta k'o ko ka tila k'o bɔgɔ in segin a nɔ la. Donc ale tɛ taa bɔgɔ ta yɔrɔ wɛrɛ k'a bɛ n'o ko ba kɔnɔ. Ale bɛ ba yɛrɛ de bɔgɔ ta k'o ko ka. Ou bien ni kɔ don sa. Awɔ ou bien ni kɔ don. Ale b'o bɔgɔ de ta k'o ko ka sanu bɔ la ka tila k'o bɔgɔ kelen na segin a nɔ la. Mais par contre. Ninnu bɛ taa bɔgɔ cɛ yɔrɔ wɛrɛ de kulu sanfɛ. Ka na n'a ye bada la k'u sigi bada la ou bien kɔbolo fɛ. C'est pour cela i b'a taa ye damabara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔbolo fɛn fɛn bɛ yen a kɔ ninnu bɛɛ tiɲɛna. Bon. An bɛ wuli an b'a ɲɛɲini an bɛ baga ɲɔgɔn ma dragitigi nɔ don ni nɔ don mais cause réelle filɛ nin bon cause filanan nana kɛ min ye o ye chinois minnu fana nana don baara la bon maintenant c'est pour cela a bɛ fɔ ko ni i bɛ baara kɛ parce que c'est pour hali damabara jamana y'a encadré mais jamana ma se sinon encadré loi ye min fɔ sariya ye min fɔ code minier ye min fɔ damabara la n'o sera ka appliquer ka ɲɛ ka damabara yɛrɛ fana organiser ka ɲɛ ka encadrer ka ɲɛ nin kɔlɔlɔ in bɛɛ bɛ bɔ yen mais problème min don ninnu kɛlen don mɔgɔ ye minnu tolen don u yɛrɛ ma mɔgɔ t'u lakɔlɔsi olu kɔni bɛ ten dɔrɔn n'u bɛ ten dɔrɔn sariya bɛ yen ni min ka d'u ye sariya yɛrɛ tɛ yen sariya foyi tɛ yen ah oui parce que dan minnu fɔlen don olu ka sira foyi t'o da foyi n ko n'i taara Kasim i b'a a dugu dɔw ye dugu dɔw ye ko Manabugu f'i ɲɛ dan denw bɛ sɔrɔ ye tɔliso tɛ dɛ mana yɛrɛ ka mana so i b'a ye f'i ɲɛ dan bon alors que sariya ko damabara bɛ kɛ couloir de voyage de kɔnɔ ni ma ka dan tigɛlen don mairie de b'o di mairie de b'o ɲini wa mairie de b'i autoriser i ka baara k'o kɔnɔna o de la cɛ un employeur légal mais problème est que an Mali tɛ se labatoli tɛ an b'a ta mais sur le terrain a ma labato bon ce qui fait que dunanw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na yan olu ka ca ni burkinabɛw jateminɛ hali cyanure min bɛ utiliser ni mɔgɔw b'u plaigner a caman burkinabɛw de b'a utiliser a bɔra ka image min yira ni jɛgɛw sara a dɔw fana ye cyanure nɔ ye o parce que i bɛ taa sɔrɔ damabaarakɛla dɔ bɛ yen a ka ca burkinabɛw fanfɛla la olu bɛ t'u sigi kɔbolo fɛ ka bazin tigɛ ka damabaarakɛlaw ka bɔgɔ de san olu ye bɔgɔ minnu traité olu bɛ t'o san parce que damabaarakɛla ne récupère que 20% de récupération sanu tɔw fililen bɛ to parce que u ka méthode c'est pas efficace voilà maɲanku donc maintenant burkinabé ninnu bɛ taa o de san o tɔ de san ko maɲanku olu bɛna ko n'o si ka bazin dɔ tigɛ ka cyanure k'o la k'an ka mɔgɔw ka u ye bɔgɔ min si k'a k'o la bon olu bɛ min yɛrɛ sɔrɔ o ka ca ni an ka damabaarakɛlaw ta ye siɲɛ 5 bon maintenant problème bɛ kɛ min ye samiya mana se c'est pour la image ni samiya bɛnna a ma bali na samiya mana se ji mana kɛ ka bazin fa donc a bɛ woyɔ ka taa kɔ kɔnɔ
produit chimique de Kassim. A produit chimique Kassim. C'est tellement toxique. N'a donné kono. Docteur te dien kono mi me qui sauver. Ha? Te. A jimana du. Na do wa i o ma asiri do a. Quoi agnon produit toxique te dien kono. Wa jemane do ni ay ba ko sugaro. Ma bu giro ka wala de. Ngo nu ya ke bazin kono. Ne c'est pour la mi ma ngé dama mbara me do. O mana ke dama bazin kono. Kono mini mi ala sena ka pa be bokabi. Atira wuli. Abe pandro abe bokabi. O yera to kono ta ko shibo ko nyimi. Abu be fa. Donc c'est pour te dire dans ta femme te dien kono ni ya minute ça. Et puis il te minute tanka. Na doni kono minute temps. Ya ka teli. Mais Kassim ala dani kede. E waro fen kelen de be mim se ga mi ate foi ko la. O juma. Shekelen. La sheka ko mo no ne. Sheba pro feno be shela. Mi ma ko kari. Chef saru ya ise ko nyini. Antidote do be shela. Mi me poison in la kari. Shede bna kana mi fo ba kunlo firifiri nai. Ati papa ka kale. Ati foi kala. Abitla ka sega na sini. Abitla kana tuguni kana kama kimi. Maintenant bora shela dans tan fin fouille. Fali nunu ni misi nunu. Akajugo lo era dema. Ma ibta zone dola. Ko do ka mishu be u da kasa. C'est à nous ya Jimmy ou ka durée de vie maximum c'est 30 minutes. Atete moka. Ou be bu da kasa. Aramaden ta koni. Non c'est Aramaden. Non. Parce on fait on a fait. Faire ta la solution est ta la antidote ta la. Donc c'est pour te dire que au produit chimique mana ñongon soro da mambara kala bolo na tara na ni baranke sa mana jita o tu yere bolo kolosha la akana su yere fana kono ke o bu yere bolo koloshi c'est pour la do tungo ko dragetugo be cyanure utiliser ngono aw ma famal sa dragetugo plongeur de do o be cyanure ke jila la ka jiwo jigele na ah te soma o ça tient pas non là-bas o yere fa de o dragetugo te cyanure utiliser. Donc ninda mambara ke sugu ninde bina ni cheni esi ninu nga changa jamana ko aka chade wa ubebe danganda la no koda danganda ida ukoni voilà bon maintenant faut jamana de gawili ki joro la da mambara kase ka fere ka be organiser to gomna parce que na organiser ni bebe dabla parce que par exemple ne jamana ibe jamana do ta tel que Ghana Ghana ba interdit da mambara kala ki sigi koda la mais Ghana olu repta fourage sengaduma ka dinga belebele do tika kaduma ka fu na ku ka boko jiko kono o be kesa babu ka dinga yere fa donc va kololo te se koni atata ba mais maintenant anta la bla o de un problème parce que rien n'est organisé secteur yere koni désordrement te mi secteur kan donc c'est pour cela il est temps pour l'État de pouvoir faire vraiment les états généraux du secteur minier problème même yoro minuna solution minum bese kana donc communauté ni sharia nunu te ale kono aba kono atela bato de mais la fo fere ka sura ka la bato sininte anga dugu yo non kon be chena presque amgo be fale me ko kuma mina ngo fale mo chena tanto de be yana mais tout le monde est complice aussi hein tout le monde est complice fale me chena peu voilà akera be sigile nya wala yana wa akera do kan nata de kama do ka intérêt kama donc moi je pense que jamana de bi jwa là pour protéger l'environnement ko be soro juma fait faire au kata comment avec 15 ans l'environnement est konna ah voilà ana wolo madake madame le ministre no Mariam Tangare voilà mi ala ka sigila male wele aywa yani anga nyina na kungo o ye raffinerie jalo raffinerie re mu a jore jumai bamba nya fo raffinerie jumai bon raffinerie ye kuma do fo raffinerie be dien fam be se ka raffiner be misali dima ni mishi ta sisa mishikele mo mishi sogo de la mais pour que ga mishi sogo soro ngo fi ga mishi fa folo ka golo boala ka soro ka se kan woni fan be boala ka soro ka se golo ka se ga sogo ma sisa o be to mo na raffinerie fana bete malo fana ne malo bo sisa farade bu malo jala ite to ga daga kono ni ba fara boala décorti amba fuma décortiquer
ka tila k'a ɲamaw tɔmɔ ka bɔ a la ka sɔrɔ ka se kisɛ ɲama minnu bɔ a la a bɛ fɔ o de ma rafine donc ka fɛn lajɛya n'i bɔr'o la i bɛna kɔɔri la n'i ye kɔɔri bɔ foro kɔnɔ i tɛ taa n'a ye usine na directement ne ko usine c'est-à-dire usine min b'a kɛ fini voilà i bɛ taa n'a ye usine voilà u bɛ kalakala bɔ a la u bɛ graines bɔ a la n'a bɛ fɔ o ma ko dégrainage o graines ninnu i b'a ye o tun tɛ lafili o halisa a tɛ fili o mais yɔrɔ dɔw la dɔw b'a lafili numulakaw fɛ olu b'a lafili donc maintenant i b'a ye o graines ninnu nafa dɔ de b'a la a bɛ fɔ ko coton graine o de bɛ kɛ tulu ye a bɛ kɛ safunɛ a bɛ kɛ aliment bétail ye donc hali kɔɔri kala a bɛ kɛ sababu ye ka misiw balo donc i bɛna ye kɔɔri kunna kun a si tɛ lafili bon Kassim o bɛ cogo min na sanu fana bɛ ten c'est exactement pareil sanu pour que i ka se ka parce que minnu bɛ sanu san ka caya c'est les banques centrales waribonso les grandes centrales les grandes banques centrales olu de bɛ sanu san ka n'a fɔ BCEAO n'a ɲɔgɔnnaw non BCEAO ça exemple man ɲi kosɛbɛ parce que ne bɛ dute ni BCEAO ye banque centrale ye ne o sika bɛ ne la dɛ cogo di Jalo BCEAO banque centrale ye min b'a ka monnaie dilan yɛrɛ de min bɛ se k'a ka monnaie donc Laginɛ de ta ye banque centrale Laginɛ de ta ye banque centrale ye ani Gambie ninnu ni Ghana ninnu bien sûr mais toute banque ne peut pas i tɛ se k'i ka wari dilan frapper sa monnaie tu n'es pas une banque centrale tu es une succursale et succursale de wari dɔ bɛna mara e fɛ yen a bɛna mara e fɛ yen mais en réalité i tɛ tɔnɔ sɔrɔ a kan foyi Musa ni n ka kɔmɔgɔ don tɔgɔ b'a la mais i yɛrɛ tɛ foyi kunna donc maintenant an bɛ continuer donc maintenant les banques centrales olu de bɛ sanu san mais olu tɛ sanu san tant que c'est pas de l'or pur sanu gɛrɛgɛrɛ à 24 carats oui olu bɛ sanu san n'a bɛ 24 carats la olu t'a san 22 carats 23 carats non il faut que ça soit l'or pur lingot d'or voilà à 99,9%. Donc tant qu'à ma ko olu tɛ se k'a san bon mɔgɔ filanan minnu fana b'a san ka caya o ye ceux qui font l'électronique minnu bɛ électronique ordinateur ninnu téléphone ninnu satellite ninnu minnu b'olu dilan hali télé ninnu olu fana ye c'est les plus gros acheteurs de l'or olu fana bɛ sanu bɛ don olu ka minɛnw na a bɛɛ hali e ka ordinateur in sanu b'a la mais o kɔrɔ tɛ i ka taa kari k'i bɛ sanu bɔ n bɛ taa raffinerie ni a so ka raffinerie b'a la an ka ordinateur raffinerie a ka sanu bɔ ka na bɛrɛ t'a kɔnɔ dɛ fitinin dɔrɔn de b'a kɔnɔ o yɛrɛ valeur tɛ hali i ka fɛn bɔ a t'a bɔ oui donc mais ça n'o tɛ appareil électronique ninnu caman na o tɛ marcher c'est pour la i b'a ye dugu dɔw la olu bɛ sanu sɔrɔ ni an b'a fɔ o ma ko recyclage u bɛ taa ordinateur kɔrɔw téléphone kɔrɔw minɛn kɔrɔw électronique kɔrɔw u b'olu de ci sanu morceau b'o la u b'o récupérer et aussi olu b'o kɛ donc i bɛna ye électronique fana n'olu bɛ sanu san olu bɛ sanu pur de san sanu à 24 carats voilà donc tant que c'est pas purifié à 24 carats olu t'a san bon maintenant société minière filɛ n'ale ye sanu bɔ i bɛ taa sɔrɔ l'or n'est pas à 24 carats très généralement fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ sanu ni fɛn dɔw bɛ a ɲɔgɔn accompagner an b'a fɔ ma les sous-produits de l'or tuma bɛɛ sanu jagoya sanu n'olu bɛ na ɲɔgɔn fɛ o la i bɛ argent sɔrɔ o la warijɛ i bɛ zinc sɔrɔ a la cuivre sɔrɔ a la dɛnɛ i bɛ cuivre sɔrɔ a la i bɛ zinc sɔrɔ a la i bɛ palladium sɔrɔ a la i bɛ platine sɔrɔ a la a sous-produits ka ca donc o bɛɛ de tun bɛ cɛ ka taa an bɛna se o yɔrɔ ma o donc nin bɛɛ de bɛ sanu accompagner u bɛ min bɔ dingɛ kɔnɔ o kuru kelen-kelen na nin fɛn misɛnnin bɛɛ bɛ sɔrɔ a la a bɛɛ b'a la diɲɛ sanu bɛɛ c'est toujours accompagné par des sous-produits mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ quantité ka ca ni dɔ ye i y'a ye i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ sanu bɛ yen o argent ka ca ni yɔrɔ dɔ ta ye i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ bɛ dɔ bɛ yen o cuivre ka ca ka tɛmɛ argent kan ainsi de suite mais toujours est-il que c'est-à-dire sanu c'est toujours accompagné par des sous-produits a jalan tɛ
fɛn wɛrɛ b'a la i b'a fɔ kɔɔri yɛrɛ bɛ cogo min na. C'est pour la misali ta pour que i k'a faamu facilement quoi. Bon maintenant misali wɛrɛ bɛ yen pour que i k'a tɔ faamu facilement. C'est comme ne m'a f'i ɲɛna ko ni mago bɛ misi sogo la. Mais ne ye misi boso bien t'a la wa. Bien bɛ yen. Fogo tɛ yan. Sen tɛ yan. Sen bɛ yen. Valeur t'o bɛɛ la. Golo bɛ yen. Golo tɛ yan. A ka ca dɛ. Donc o n'a ɲɔgɔnna de don. O n'a ɲɔgɔnna de don. Sanu fana bɛ ten. Sanu fana bɛ ten. A bɛ bakuruba bɔ. A bɛ bakuruba. A fɛn misɛnnin caman b'a la. Caman b'a gɛrɛfɛ. F'i ka raffiner. F'i ka raffiner i b'olu bɔ a la. C'est pour la ɲɛ. Olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan. C'est pour la ɲɛ misi exemple ta ye min na pour que misi ta ka i ka se k'a faamu. Ale fɛn misɛnnin ka ca. Ale jungun b'a la. N'i ye bien kilo ta. O kilo bɛ jate a da. O ka ca ni sogo kilo ye o. Sogo kilo ale da ka gɛlɛn n'o ye. Mais ale man ca. Ayi ale man ca. Ale fila tɛ bɔ misi. Voilà donc maintenant o misali ɲɔgɔnnaw de don. I bɛ taa sɔrɔ sanu fana c'est des sous-produits qui accompagnent l'or. Fɛn wɛrɛ b'a la. Valeur bɛ minnu na. Sɔngɔ ka gɛlɛn mais o man ca. Exactement. Ale de ka ca ni tɔw ye. Ale de ka ca. Donc n ye palladium min fɔ sisan par exemple. Wagati dɔ la. Palladium yɛrɛ. Palladium ye samara de ye. O tɔgɔ de don. Anw fitininama anw bɛ palladium. C'est un nom emprunté. Voilà. Donc maintenant au wagati dɔ la palladium gramme kelen. Ça dépassait 2 fois le prix d'un gramme d'or. Tellement que a tun da ka gɛlɛn. Donc maintenant n'i ye sanu bɔ sisan ni société ye sanu bɔ i bɛ taa sɔrɔ l'or est entre souvent 20 carats, 21 carats, 22 carats. Très généralement a tɛ tɛmɛ 23. A bɛ varier au niveau. A tɛ 24 in sɔrɔ. A t'o sɔrɔ jamais. A gɛrɛgɛrɛ t'o sɔrɔ. Non a t'o sɔrɔ jamais. En nature t'o sɔrɔ jamais. Parce que fɛn wɛrɛw b'a la. Voilà fɛn wɛrɛw b'a la. Sanu min yɛrɛ ka surun. C'est comme sogo fagalen. N'i ye biɲɛ ni nugu ni fɛnw b'a la. Voilà. A n'a fagabali poids tɛ kɛ kelen. O poids tɛ kɛ kelen. O poids tɛ kɛ kelen. Donc maintenant n'olu ye sanu bɔ sisan. L'or brut an b'a fɔ o ma l'or brut. Donc maintenant n ye fɛn fɔ a kara an b'a fɔ o ma la pureté. Donc varie très généralement la pureté de l'or varie de 12 carats à 24 carats. Mais très généralement n'an ka minnu b'a bɔ u ka kara bɛ varier entre 20 à 22. Bon maintenant comme n y'a f'i ɲɛna kuma la a tɛ se ka feere ka sɔrɔ a ma kɛ 24 ye. Donc i b'a bila ka taa raffinerie de la sisan. C'est comme abattoir. E b'a bila ka taa yen de walasa u bɛ se ka ɲama-ɲama ninnu bɔ a la ɲama-ɲama ninnu fana bɛ tɛ ɲama-ɲama filita ye dɛ. Donc maintenant e b'a bila ka taa raffinerie la. Raffinerie b'a sɛgɛsɛgɛ nin produit ni nin produit b'a kɔnɔ an b'olu bɔ a kɔnɔ n'an y'olu bɔ a kɔnɔ comme ça. O bɛɛ la e société ta olu ɲama-ɲamaw fana ye dɛ. O de fana ye problème ye kɔfɛ an bɛ se o fana ma o. Parce que n'a tɛ raffiner e fɛ yan ni e y'a bila ka taa jamana wɛrɛ la i n'a fɔ min ye anw ka kan ɲɔgɔnna ye. An bɛ min na sisan yanni an ta in ka dayɛlɛ an b'o la depuis indépendance. A kun tɛ ko yan. Jamais. Mali ma deli k'a ka sanu raffiner. Donc kɔfɛ an bɛ se o ma a nafa ye jumɛn ye Mali État kan. Mais n'an ye procédure expliquer an bɛna ye voilà raffinerie ye mun de ye. Donc n'a bilala ka taa société mana bɔ ale b'a bila ka taa raffinerie la. Raffinerie bɛ ni élément ninnu bɛɛ bɔ a kɔnɔ. Donc k'a tɔ to sisan l'or à 24 carats. C'est en ce moment que i bɛ se k'a feere. Olu fana b'a ɲini o de kama. Awɔ non tant qu'il ma raffiner i tɛ se k'a feere o. Donc maintenant n'olu y'a raffiner ten sisan c'est pour le prix de l'or o fana bɛ mɔgɔ caman tromper. Si le prix de l'once d'or est à $3,500, tubabu kan bɛ l'or à 24 carats de ma dɛ. Bien sûr. 22 c'est tout là. Bon maintenant si tu veux connaître le prix de 22 carats tu fais la règle de 3. I b'a jate. C'est-à-dire 24 carats donne tel prix. 22 carats donne X. Donc tu fais la règle de 3, il b'i ka prix sɔrɔ. A fɔ ma cours mondial, le prix du cours mondial. Mais o la don o don sɔgɔma bɛ bourse ninnu bɛ kibaruya minnu di baara bɛ kɛ n'o ye. Baara bɛ kɛ n'o de ye. Sanu prix bɛ se ka chuter à tout moment, a bɛ se ka yɛlɛ à tout moment. Donc c'est comme pétrole bɛ cogo min na. Sanu fana bɛ ten. Sanu ni pétrole hali o fana o raffinage c'est presque pareil parce que n'i ye pétrole brut ta k'a lajɛ
i bɛ essence bɔ a la i bɛ gasoil bɔ a la i bɛ kérosène bɔ a la i bɛ goudron bɔ a la i bɛ hali mana in an bɛ mana min utiliser o bɛɛ bɛ bɔ a la avant que i ka se essence ma a bɛ fɔ o ma ko raffinerie de pétrole sanu fana ta c'est pareil mais n'e ma raffiner a brut tɛ se ka feere o donc sanu fana ta c'est pareil donc maintenant n'u y'a raffiner ten donc sisan l'or est à 24 carats donc o b'a dɔn nin lingot hakɛ de ni min sɔrɔ la donc o bɛ sɔrɔ ka feere kɛ sisan mais maintenant le fait que raffinerie t'i fɛ yan a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye sisan o kɔlɔlɔ c'est que e ye min fɔ sous-produit ninnu bɛɛ bɛ taa k'i to o tɛ segin ka na o tɛ segin ma dɛ n'i y'a bila ka taa mɔgɔ fɛ i y'a bila ka taa min fɔ hali n'i y'a fɔ k'a sara o ye kɔni o ye perdu o la pewu donc c'est ce qui fait que i b'a ye an ka bijoutiers bɛ wuli ka taa argent san Dubaï u bɛ taa argent san mais o argent kelen an ye sanu min bɔ yan an ka mɔgɔw ye sanu min bɔ ka taa n'a Dubaï o argent kelen bɔra o sanu de la o bɛ tila ka taa feere an ka bijoutiers o bɛ tila ka taa feere an ka bijoutiers donc tu vas voir que na raffinerie t'i fɛ yen i bɛ contrôle perdu en réalité i ka sanu contrôle t'i bolo c'est pour cela très longtemps moi j'ai dit que tant que raffinerie t'an bolo yan on ne maîtrise pas les chiffres réels de ce qu'on nous dit. Mais est-ce que sariya bɛ gouvernement yamaruya k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan n'i bɛ sanu bɔ i ka taga n'a ye raffinerie la o de ko bɛ code minier kɔnɔ o sɛbɛnnen don code minier kɔnɔ a mɛnna nka a t'an bolo awɔ n'a t'i bolo a diyagoyalen tɛ o code minier ko ni raffinerie bɛ a diyagoya i b'a raffiner mais ni raffinerie tɛ yan i ka taa raffiner kɛnɛma i ka yɔrɔ min y'i sago ye mais yen de problème bɛ yen parce que n b'o exemple dɔ d'i ma n tɛna société tɔgɔ fɔ il y avait une grande société minière une très grande société minière au Mali n'ale y'a ka sanu bɔ a b'a bila ka taa raffiner yɔrɔ min na ale yɛrɛ ye actionnaire ye oui a fɔ ale yɛrɛ t'a dɔn sa e b'o tiɲɛ n'o nkalon bɔ ɲɔgɔn na cogo di n'a ye min fɔ i b'o minɛ n'a ye min fɔ i b'o de minɛ n'a k'i ma foyi non et puis a bɛ se k'a f'i ɲɛna wagati min y'ale diya a b'a ka sɔngɔ sigi a b'a fɔ k'a feerela o wagati maîtrise t'e bolo bilen o parce que a bɔra ka ban toi tu n'as aucune maîtrise si le prix de l'once était à $2500 ale b'a lajɛ wagati min na prix tun bɛ $1200 la a b'a fɔ bon wagati ale y'a feere o wagati de ka sɔrɔ k'e t'a d'i ma mais lui il a gagné 2 fois k'a sɔrɔ e t'a kalama sur l'or qu'il a exploité sinon quantité min bɛ fɔ min bɛ déclaré o bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna a bɛ fɔ o ma ko levée d'or n'o bɛ kɛ min na DNGM bɛ kɛ yen douane bɛ kɛ yen impôt mɔgɔw bɛ kɛ yen bɛɛ b'a signé k'a fɔ nin quantité de pesera mais ça c'est l'or à l'état brut mais du moins e y'a permettre a tigi taara n'a ye e seko t'a la o ye contrôle perdu gramme 2 de sɔrɔ na aw y'a pesé ça faisait 3 tonnes bɔgɔ ou bien 10 tonnes ale ko a y'a raffiner et qu'au final n'a f'i y'a fɔ cogo min na ni ye misi golo n'a fɛnw bɔ a la bɛ fɛgɛya ale y'a f'i ɲɛna ko bon après raffinage a tɔ tora 5 tonnes ale de sɔrɔ e bɛ se k'a sɔsɔ wa a ye 40 sɛbɛn Bamakɔ yan a ye 10 tonnes sɛbɛn Bamakɔ yan mais ale taara raffiner ale ko i ma ko 5 tonnes de sɔrɔ la e tɛ se ka foyi fɔ e bɛ mun fɔ la e tɛ yen fɛɛrɛ t'i bolo fana k'a lakɔlɔsi bon sous-produit minnu fana b'a accompagner e ko k'olu tɛ sɔrɔ olu tɛ sɔrɔ n'a bɔra kɔ kan ka ban non n'a bɔra kɔ o y'o perdilen mais société kelen-kelenninw bɛ yen n tɛn'u tɔgɔ fɔ pour ne pas que les gens pensent que je fais la publicité olu b'a déclarer k'a fɔ an talen an ye nin sɔrɔ o b'o jatew kɛ o b'o fara u kan ka wari min sara jamana ye o société kelen-kelenw bɛ yen o bɛ yen 15 de tɛ yan sisan sanubɔyɔrɔ 15 bɛ yan bon maintenant problème ba bɛ tila ka taa kɛ min ye ɲɛfɛ Kasim i b'a dɔn n ma n'a bɔra ka ban i ye maîtrise perdu filanan prix min y'ale diya wagati min na a b'o de fɔ feere wagati min y'a diya a b'o de fɔ e tɛ se ka tugu a nɔfɛ e tɛ se ka tugu a nɔfɛ sɛgɛn ka di nin wagati non a b'ale yɛrɛ de sago la wa ale bɛ taa feere wagati min na prix man ɲi a y'a sɔrɔ a y'a feere wagati min na prix ka ɲi dɛ mais a b'a déclarer ko wagati min na prix man ɲi n'a feere la bon déjà tu n'as plus le contrôle sabanan ye min ye ni sanu feerela ale bɛ taa bila compte dɔ la an b'a fɔ o ma ko compte offshore dans un paradis fiscal
paradis fiscal ye jumɛn ye? Il y a de ces pays là n'i ka compte bɛ jamana si tɛ se k'a fɔ ko ka ɲininkali kɛ ko nin wari hakɛ bɛ i ka fɛn na fɔ an ɲɛna joli b'a ka fɛn kɔnɔ o tɛ paradis fiscal la dɛ olu tɛ sɔn ma donc pour brouiller la piste u bɛ taa wari in bila yen parce que n'u y'a dɔn u y'a bila jamana dɔw la Mali jamana bɛ se ka enquête kɛ k'a dɔn société parce que nous sommes actionnaires société ka joli de b'aw ka compte la u bɛ se k'o information sɔrɔ bon maintenant n'u bɛ fɛ k'o information brouiller olu bɛ taa wari bila compte offshore dɔ de kɔnɔ n'u y'o bila o kɔnɔ min tɛ se k'a lakɔlɔsi jamana tɛ se k'a dɔn min bɛ yen bon maintenant kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye e ye sanu feere i taara wari bila yen e bɛna an ta e bɛna d'an ma dollar de la wa e bɛna d'an ma CFA de la o bɛ tila k'a calculer tuguni CFA ni dollar bɛ prix ba la wagati min na o b'o calculer mais Kassim tu perds des centaines de milliards par an des centaines de milliards parce que tu dois u kan ka devise in na segin an ka banque dɔ la k'a lana an ka banque dɔ la comme ça u ta ye min ye u b'o ta u b'an ta to devise la yan nɔ a b'a to o bɛna an ka banque min na o bɛ devise quantité ba de sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ se ka juru don Mali entrepreneur la o bɛɛ bɛ se kɛ sababu ye ka économie booster maintenant an ka banque liquidité tɛ yen en devise ça va nous mettre en situation difficile donc ninnu bɛɛ ye conséquences ye ni raffinerie t'i fɛ yen kɔlɔlɔ min b'a kan i ka économie kan bon maintenant avantage min bɛ k'a la c'est que déjà n'i ye raffinerie sigi i bɛ nin solution bɛɛ résout a bɛɛ bɛ k'i fɛ yan musaka bɛ fɛ yan banque bɛ yan namara t'o la o namara t'o la an taara ni a taara o tɛ y'a la o tɛ y'a la donc n'i ye raffinerie sigi yan sisan bɛɛ jagoyalen don fana ka taga n'a ye raffinerie jagoya n'i ye raffinerie Ghana y'o de kɛ tu sais que très longtemps Ghana était deuxième producteur d'or an bɛ tɛmɛ Ghana la Ghana y'a sigi k'a lajɛ k'olu ka raffinerie sigi o de Dakatu la Rwanda qui n'est pas un pays minier Rwanda raffinerie k'a fɛ tu sais que Ghana tu sais que Ghana ye raffinerie sigi san min na Kassim subitement la même année Ghana est devenu premier producteur d'or en Afrique de par san fo ɲina Mahmouda. Et qu'est-ce que Ghana a fait? Ghana a interdit maintenant l'exportation de l'or à l'état brut. Non, il était bon. Ça, c'est interdit. Ali Damanda, il y a interdit. Non, il y a une raffinerie là. Ne pas aéroport là, il y a un papier de qu'il y a raffinerie. On va vérifier. Non, c'est réellement raffinerie là. Parce que la raffinerie, c'est état de baraque. Comptoir unique de B. C'est comme Kango Moussa via Togomi. Nini nana fara Kango Moussa ka sisa. Kango Moussa marina fana be amana so fana maw. Parce que ni mena d'abord grande minou de kama. Belebele baw. O man da mantuko bitanu taymi. Amana so mama. Très longtemps, nan sera kan maîtriser. Ça dire grand mine mais ta maîtriser. Ka interdit que ça nous kana boblé à l'état brut. Jamana reka raffinerie be. Au BCK, quantité, c'est pas pour rien qu'ils ont demandé 200 tonnes. Parce que. Pour que Arana Foka en capacité mambo. 200 tonnes. Sinon, vous savez que. Voilà. Even in Berry Jatemino. Voilà. Mali a fait depuis un classement d'Amnena. On est dans les 72 tonnes. Rarement, on n'a jamais atteint 100. Donc, à 200. Ah, 200, ça veut dire qu'il y a un conteneur. La capacité de ça qu'on a quoi. Bon, maintenant, si ça n'est pas maîtrisé, car c'est que société minière obligée ou raffiner. D'abord, l'État va contrôler la quantité réellement produite. Donc maintenant tu vas voir que chiffre réel de bien comment 600. Mais il faudrait que l'État pense à sécuriser l'aéroport.
à mettre des mesures draconiennes. C'est vrai. Parce que aéroport drone est faible, mais mon aéroport drone, un vol peut venir à Kaï et repartir ailleurs. Donc il faut veiller sur Koloshi, qu'il faut vraiment qu'on s'instructe d'Ileno. Voilà, Koloshi, il qu'on s'instructe bien qu'il faut sans te boire à l'état brut. Donc maintenant, l'État contrôle donc c'est sa quantité réelle du même produit là par an. Donc maintenant, on a essayé de m'en Sénat Tama. Wakati dans la télévision sur l'oré au commis sur Bebo Canada c'est 60 tonnes. Mais nema donc mala comment était tien. Voilà, moi je peux dire en tant que spécialiste, peut-être dans les 20 tonnes. On a voilà, dans les 20 tonnes, 30 tonnes. C'est ça, c'est bel et bien possible. Bon, maintenant, Malien de la raffinerie Béa, nous, Ismaël Assibie, Marina Gold, Kankou Moussa Béa. D'abord, Jamana Rani, Marina Gold, c'est une convention signée. Kafoko, Damambarakalo, Sanou Kata, raffiner les filles. Bon, maintenant, Jamana va essayer de redynamiser 600. Car faut 600, car c'est ka fu yana ko bo désormais aha sanu foi te boro for fagata Dubai namata sibi ka raffinerie la raffiné sebi fana ba déclarer état et ka foni quantité de raffiné na le fait comptoir unique de B aha non avec c'est parce que ça a été saboté. Voilà, d'abord, bien sûr, parce que vous bien c'est d'aller bien. Et moi, je fais raffinerie qui fait, on te fait gagner. Donc, voilà, donc moi je pense que Jamanani État civil arabe c'est bara que nous boulot, nama forme partenariat public-privé. Exactement. Bien sûr. À quel intérêt? Donc maintenant, Jamanani civil c'est que boulot d'ignorant, même si l'État peut être actionnaire dans la société des civils et des KMR, donc maintenant État nous veut bara que nous fait ça. Donc maintenant État veut tout ce qui est exploitation artisanale, orpaillage, damambara, ou diagoya, ou kasanu, à gram kelling en abon malikoka, n'a ma raffiné, Sibi Karola. Parce que comme dans une capacité kabolu tama, mais Sibi peut prendre la relève. Sibi c'est qu'au baraque. Tel que tout récemment, Sibi est à Kelensik, Burkina. Donc maintenant, il faut que anga initié aka foko malien do fana sera kanike koni resira o kan an reka imagine ka fo malien do sera kanike mais jamana fana de kan ka o malien accompagner mais ni jamana yo to o era mati société be free ate mo ore encourager akana initiative nyona ke donc moi je pense que mi da mambara tae sibi be se ka encourager avec l'état en état ka jeka barake et que Damambara Sanu fana kana boble kasoro mara fini malaya kasim no kera mais sangelendima amna siga amba fonyo le Mali est le premier producteur d'or en Afrique siga fo itala na raffinerie sigira chiffre menum mena kuma le Mali est le premier producteur d'or en Afrique siga fo itala bon maintenant am siga min farakan qui peut être très important Kassim. Oye de angana befana ke jeninga nyimi nemi nana dro prao anwodu sininya sigita kola sarani angam voilà si c'est que sanu on dit c'est une réserve non renouvelable c'est épuisable avec bandono là bon maintenant jamana bseka mone ke 600 jamana bseka ka wari parti domne sanuna en nature a warmugu a sanumugu warmugu tere a sanumugu ko banque centrale tam fait mais am fera de gasis comme AS comme Sénat peut-être que AS ka banque mi daira am saka tabla bien sûr am saka tablo donc maintenant ne bolo am saka am ministre am saka clanche nyini sanuna en nature war mi medama clanche o ga clanche di o ga clanche o go dama de visa de visa clanche
u k'o d'an ma d'abord d'ailleurs anw yɛrɛ bɛ se k'an ta yɛrɛ feere parce que n'an y'an ta minɛ en nature ni quantité min y'an diya an b'o feere quantité min y'an diya an b'o mara donc maintenant au moins chaque année Mali bolo c'est-à-dire n'i ye Mali ta k'a jateminɛ gramme kelen tɛ réserve d'or la Mali bolo bon ça c'est très grave parce que ni don min na ni kɛlɛ binn'i kan kɛlɛ jugu binn'i kan kɔngɔ jugu binn'i kan e bɛ taa mun da garantie la ka juru ta a tɛ yen jigiya tɛ yen bien sûr c'est pour la ni an kana kɛ jɛnɛka ɲimi ye an b'a bɛɛ feere foyi tɛ bien sûr an t'o de kɛla mɛnɛ o de y'an ka défaut ye o a tɛ tema deli k'o fɔ siɲɛ dɔ la ko sanuko in kɛlen don jɛnɛka ɲimi ye ko sɛnɛ ni bagan mara de y'an ka avenir ye parce que min mana sɔrɔ a la o bɛ dun bon i bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka a dunna a wari taara min sigidala mɔgɔw olu b'u plaigner n'i ye Kayita bi sira man ɲi terrain tɛ yen Keɲeba sira c'est pareil et pourtant dans la zone il y a 5 mines bon an kan ka stratégie de falen ka yɛlɛma don an ka kow la voilà donc maintenant an bɛ se ka mais on lui chemin de fer d'accord voilà donc voilà des stratégies il faudrait que an ka taabolo falen jumɛn an ka sanu partie dɔ an b'o feere an ka moitié gardé dans une banque séquestre ça veut dire quoi o bɛ bila yen a déclaré len don bɛɛ b'a dɔn quantité min bɛ yen n'i y'a mɛn i y'a namara dɔn ne tɛ san o san non a bɛ déclaré don san o san nin de bɛ yen Mali ka nin sanu hakɛ de bɛ yen réserve la Kasim jamana dɔw y'u ka monnaie créer ni 2 tonnes d'or ye 2 tonnes d'or des réserves bɛ yen mɔgɔ bɛ daw la et Zimbabwe tout récemment olu y'u ka monnaie créer ka adossé sanu de la Kasim hali ne yɛrɛ n'i ko ne ka monnaie créer ne bɛ se ka créer facilement ne sanu réserve b'i bolo non mais ne e bɛ taa sanni kɛ kɛnɛma mais a kɛ n ko fɔlɔ la sanni tun bɛ kɛ ni sanu de an ka mɔgɔ min bɛ taa Magan sisan san'u ka warimugu ka taa falen dollar la o tɛ sanu san dɔrɔn ka taa n'a ye arrivé là-bas u b'a feere mais ninnu stratégie si tɛ fɔ mɔgɔw ye o sinon fɔlɔ la olu ye fɛɛrɛ ɲɛnama a b'a to an ka sanu a b'a to an ka devise bɛ to yan a b'a to an ka sanu bɛ feere a b'a to olu yɛrɛ fana mais i b'a dɔn ko mɔgɔw tɛ nin fɔ mɔgɔ ye koyi mɔgɔ si tɛ nin fɔ mɔgɔ ye mais stratégie de don fɛɛrɛ minnu bɛ yen dɔ bɛ na ni nɔgɔya ye mɔgɔ man teli k'o voilà sinon mais sisan Jalo ni min nana birikiden fɔlɔ bɛ na da o an ni Irisu bɛ na baara k'ale kɔnɔ cogo di Kasim partenariat in a ɲɛna kojugu parce que est-ce que Irisi baarakɛla ninnu bɛ s'a baara la kosɛbɛ u b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ Kasim Irisi kɔrɔ an taara yɔrɔ min o ɲɔgɔnna tɛ dɛ an bɔtɔ a couleur machine couleur an na Afrique du Sud a ma diya dɛ ja hali ni sanu nɔrɔlen don i ka sabara la machine tɛ sɔn i ka a tɛ sɔn an bɛ dumunikɛyɔrɔ la ko k'an ka cɛ dɔ balannen don ko non ko sanu b'a ka fɛn dɔ la ko n'o tɛ ko sa ma sɔrɔ k'a bɔra Afrique du Sud dɛ mais bien sûr olu b'a ɲɛdɔn c'est-à-dire les Russes ni ye diɲɛ ta k'a lajɛ bi la Russie est le 2e producteur d'or dans le monde diɲɛ bɛɛ après la Chine. Donc c'est un pays qui a beaucoup d'expérience. Non, mais et puis l'autre madame mais Mali min fɔlɔ ngo Russie d'an dɛmɛ ka sɔrɔ l'URSS. U y'an dɛmɛ baara camanba de la tout ce qui est recherche des mines d'or au Mali. U b'a dɔn. Raffinerie baara fana u b'a dɔn parce que olu yɛrɛ ye 2e producteur d'or dans le monde. Donc expérience b'u la u b'a kɛ cogo dɔn. Donc min yana partenariat in na kosɛbɛ c'est que Russie ka partenariat ka di min na ni tɔw ta tɛ kelen ye ka na fɛn dɔw diyagoya an kan i b'a kɛ tan an bɛ bɔ a la walima anw de bɛ tɛti ta n'anw ma tɛti ta an bɛ kɛ niyɔrɔbatigi ye n'i yɛrɛ mɛn ko nin na ko Mali ye 62 de ta bien sûr le Mali est majoritaire je crois à 60% et la société russe à 40%.
Kasim ni coopération partenariat sugu de ka di. Mais misali dɔ di ma mɔgɔw b'a fɔ ko les pays nationalistes ko société souveraineté. Kasim diɲɛ damana tɛ yen qui ne collabore pas avec des sociétés privées. Mais maintenant, il veut faire du mal. Il veut m'en faire. Il faut que aide des majoritaires. Par exemple, aide majoritaire. Et puis, le fait que le privé de la société là, quand il y a vraiment, parce que about to tableau du coup d'obé. C'est ok. Mi est déjà que non, au te jana. Parce que il t'a sur directeur Mikanga Tsigi, conseil d'administration de Bassi. Ministre ti sigilen to bureau kono droga wolele ka abo fala c'est-à-dire au décan, c'est-à-dire nani avec un bon partenariat entre public privé. Je crois que ali mauvaise gestion minumanga et société étatique nununa avec sababu ka a chamandabla atinya soro parce que any more de bi ñoo fo oui ba mo chinois ta juno e parce que les Chinois ne vont pas te laisser faire. Non, ils ne sont jamais. Soukala, ça existe toujours. Oui. C'est parce que les Chinois sont toujours actionnaires. Non, jamais. Ils sont prêts à tout. Akanabi. Bon, maintenant, au partenariat Sougou de Kain, parce que pourquoi? Tu vas voir que d'abord, on a nous expertisé ou connaissance. Quoi nationalité anjalanga kama nationalité mu ko mo dum mbambolo bi ko oba anyedon ko ya kala de mo chama de be le ko tene a chama de be ambesra mi edron oye politique de nana ko be tien parce que il faut mettre les gens qu'il faut à la place qu'il faut et mi ya ro kasi mo taradema al ne ka mo to kan e be ga sababu ka société bi bon o de anga société fon fait be se kan na face jamana ma abbe binani ni sababu yadi parce que anye mo do bla rola minu tout placier o ti se ka ke bon olu refana se ka fo kon ti se ayan to fo de abe chambulu da fo na yan gendo mi fala jalo ete fena so e tara ro ni mina e mo se ka ni jojo ko de ama kala kono ka sala kono ka baraka kono o de ambiance ro yo sino malabi ni min depuis la recherche faut que ta exploitation ke a donné baga ali kunci ta ba mali kona ah non donc am se ka nationaliser mais morila datune mali menu tumbe olu continuer ka morila mununu tourner o mo chama to fo oui sanu ba ou be sanu bo aw la ko seno gouvernement ya idona la tuni mali mo menu tumbe olu bolle mali menu tumbe alu musara musara parce que olu ka barate o e baro olu tumbe lithium de la olu taru yere soro sanuna bon ite avec beninga kuma ite min do itanya do ni taraki beta do la be chen bolo bon maintenant mali menu tumbe no lu tun kuma nu fa to lu ka kuma la olu tuma ka tuko mun ka min ga do lu yere ba anna belebele no fa on même tini donc maintenant taro là donc barana na chen bolo bon finalement les Maliens qui sont là-bas ils ont continué à faire tourner l'usine. Donc kuma be muira c'est pour te dire que bibina donia be maliona donc donne me sur mourla chama bare chama anu ya datu non min asantini mais si amandatu na chenjol tabako to datu na chenjol voilà donc min nen desera iba datu ki la fie ibe daro do la mo rebi na wata wa continue na on a ka minangro c'est comme ça. Donc, Malion a capacité de Malion depuis la phase de recherche pour exploitation jusqu'à l'étude finale. Mais seulement le problème c'est quoi? C'est que n'y a pas de final ou une mauvaise gouvernance ou une politique où on a parce que quand on ne met pas les gens là où il faut, voilà. Sinon Malion a capacité intellectuelle boula bibina qui sont des Maliens qui sont expatriés à l'étranger, qui sont des grands managers à l'étranger. Nebolo
gouvernement kan ka kɛ togoya fɔlɔ min na, c'est-à-dire u kana complaisance don a la. Ɲɛda filɛ non. Parce que les Russes sont rigoureux. Hein. Non, les Russes ka baara ni non n'an tɛ k'a fɔ k'i bɛna ni favoritisme sugu dɔ ye bon ne nana n bɛ na ni cousin ye n bɛ na ni karisa ye non jamais. Russes t'o mɔgɔ ye dɛ. Donc il faut être très rigoureux. An fana ka ah mais o t'olu fɛ. O de ye rigueur ye o. Rigueur c'est quoi? I kan baara wagati a dɔnniya compétence fana ka k'i la. A kana kɛ dɔrɔn ko bon ko karisa cousin don karisa terikɛ don an b'a ta dɔrɔn ka na n'a ye. Non o ye fɔlɔ Russes tɛ sɔn o ma. Donc filanan ye min ye o ye jɛlenya ka k'a ko la qu'on appelle la transparence. An ka se ka tɔnɔ ɲɛnama sɔrɔ. Voilà an ka jɛlenya don a la chiffre minnu bɛ fɔ. A kana kɛnɛ ɲɛna ko ne t'a dɔn n'a ka di n ye cogo min. K'i b'a kɛ ten a tɛ ɲɛ ten dɛ chiffre minnu bɛ fɔ que ça soit vraiment à la disposition du public bɛɛ bɛ se k'a vérifier effectivement nin sanu hakɛ de sɔrɔla jamana ye nin hakɛ de sɔrɔ. ɲɛdɔn mɔgɔ ɲɛ jɔra ka y'a ko la. Voilà contrôle ka bonya a kan inspection ka bol'a kan ça c'est très important. Sabanan ye min ye ça c'est la gouvernance c'est-à-dire wari min bɛ sɔrɔ sanu in na parce que n'i y'a jateminɛ avec les 15 mines avec le nouveau code minier le Mali l'État malien à 30% dans chaque mine. Jamana bɛ se ka agence nationale de gestion de patrimoine minier dɔ créer qui va s'occuper de tous les biens an bɛ min sɔrɔ sanuko la k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Donc o société a bɛ labaara cogo min na o agence in ça va devenir tellement puissant n'u mago bɛ hali 10 000 milliards la u bɛ se ka mobiliser. Ah oui. Mɔgɔw b'a di. Parce que garantie bɛ yen. Par exemple si tu veux faire le chemin de fer Bamako-Kayi qui nécessite 1000 milliards. Mais avec cette agence-là, tu peux mobiliser à moins d'un mois. Yɔrɔnin kelen. Danaya bɛ yen parce que u b'a fɔ ko l'agence est côté bourse. Oui. Donc ale bɛ raffinerie ni fɛn fɛn bɛ jamana ka action bɛ société minière fɛn fɛn la ale b'o bɛɛ de gérer. Donc a bɛ bɔ ministre kelen ka bolo kɔnɔna na. Non o bɛ rattaché présidence yɛrɛ de la. Algérie a bɛ kɛ ten olu ta ye ten ne o. A bɛ rattaché à jɛkulu bɛ agence nationale de la gestion du patrimoine minier. Donc spécialement ale ni ministère de l'économie. A bɛ comme vérificateur ninnu ɲɔgɔn sa. Ale bɛ détaché complètement. Voilà parce que ça va être une agence tellement puissante hali ni président mago bɛ diɲɛ wari o wari la tout de suite. Olu de bɛ se ka mobiliser ka d'a ma. Voilà. Olu de bɛ se ka mobiliser. Exactement. Olu bɛ se ka hali partenaire ɲini énergie ko la quelle solution vous pouvez apporter u b'a d'u ma juru la u b'a sara. Bon, moi je pense qu'en attendant au système de gouvernance, il faut des nouvelles stratégies. Oui, Sabanaï. Bon, maintenant, Nana est mis. C'est que ça nous kumakacha. Ah, kumakacha. Maman washile. Kasoro sanutia. En falo washile, kasoro sanutia. Mano hone. Voilà, ça nous kumakacha. Kumakacha. Donc, am se kami fo. Anga baradeke. Valsa pour prévoir aussi la génération future. Anga réserve de la greffe. Nama foma la réserve stratégique de l'État. Non, agence de bo barake. Mimi magodo la. Donc l'État est gestion jamana ka participer miniko tasira la ale de bo fara ɲɔgɔn kan. Réserve voilà banque ça dit ale bo raffinerie la dron. Paf, a bɛ banque la. Bon, État ni Mali banque dɔ bɛ se ka fɛn signé, contrat signé. Voilà, mais banque min ye jamana yɛrɛ. Voilà, banque min ye jamana ta ye. Donc, sanu bɛ bɔ raffinerie kɔnɔ, a bɛ ɲɛsin banque ma. Bon, Kasim n'an ye san 5 san 10 ko la, an sera ka 5 tonnes fara ɲɔgɔn kan san o san. San 10 o joli ye? E bɛ se k'i ka wari dilan ni 50 tonnes. Il se k'a wari dilan n'a ye. Voilà. N'i ye Mali ta Mali ni Burkina ye 4e producteur dɔ. Mali ye 3e. Ne b'a dɔn n'anw ye sira min ta Burkina fana b'o sira suit. Hali Niger yɛrɛ bɛ tugu kɔ. Bon maintenant an ka se ka quantité dɔ bila kɛrɛfɛ olu fana ka se quantité n'a fara ɲɔgɔn kan. On peut créer la monnaie sous-régionale très facilement. Est-ce que ko in tɛ ka taa o sira de fɛ? Ah mais ni baara kɛcogo jateminɛ.
banque tɛ dayɛlɛ ten o. En tout cas. banque bɛ fana bɛ sɛbɛn f'a ka sɛbɛn yɔrɔ ɲɛnama de sɔrɔ a yɛrɛ la. Bien sûr banque ka sɛmɛyɔrɔ ye sanu de ye. Bon maintenant filanan ye jumɛn ye ça c'est le pétrole et le gaz. C'est-à-dire ni ye États-Unis ta k'a lajɛ le dollar a été toujours adossé à l'or. C'est en 1971 Nixon ale de ye dollar bɔ sanu na ka rattaché pétrole la parce que comme o bɛnna ni u ye pétrole gisement ba dɔ sɔrɔ. Sinon o tun ka girin donc u y'a ye k'a fɔ u ka mais hali o yɛrɛ la tuguni u tilala ka segin ka na rattaché sanu na tuguni parce que les États-Unis ont 8000 et quelques tonnes d'or de réserve. Mɔgɔ filanan min b'ale suit o ye Allemagne ye. L'Allemagne a 5000 et quelques, il y a à peu près 3000 et quelques tonnes. Donc c'est la raison pour laquelle il va y le dollar est garanti dans le monde entier. Et ma euro kera togo togo. Il va segin dollar ma. Mais et pourtant euro ka girini dollar ye. Mais le dollar c'est la monnaie la plus utilisée dans le monde. Mais a sɔrɔ kun kɛra sanu de ye. Donc n'i y'a faamuya sa n'an sera nin kɛcogo la a bɛ sɔn ka fisaya jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ma. A bɛ jamana bɔ nɔgɔ la kosɛbɛ. A bɛ jamana bɔ nɔgɔ la pourquoi? Parce que a b'a to déjà si on arrive à maîtriser la production, à contrôler la production, que ça soit industriel ou bien artisanal, jamana b'a ta fan dɔn. Jamana bɛ quantité minnu fana sɔrɔ jamana b'o maîtriser. O y'a nafamaba ye. Donc maintenant n ye min f'i ɲɛna il faut constituer une réserve d'or de l'État. Mais anw ka mɔgɔ minnu bɛ artisanat olu ta bɛ kɛ jumɛn y'a la? Olu ni fɛn de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sibi de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Par exemple parce que n ye min f'i ɲɛna 30 tonnes tɛ manamana quantité dɛ. Sanu na o tɛ manamana quantité. Mais Jalo an bɛna kɔlɔsi cogo di? Ninnu bɛna dɔrɔn minnu tilala dɔrɔn u bɛ taa n'a ye de. Jɔn bɛ taa n'a ye? Damanda mɔgɔ ninnu olu bɛ lakɔlɔsi cogo di? Ayi généralement olu bɛ a fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ dɔw ma ko collecteur. N'olu y'a fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ olu fana ka financier dɔ bɛ Bamakɔ yan. U b'a fɔ ɲɛna. O bɛna d'e ma Bamakɔ yan. U tɛ taa n'a ye de. O bɛ taa n'a ye n bɛ ka o de ɲɛf'i ɲɛna c'est-à-dire avant k'u ka taa n'a ye source dɔ de bɛ yen o. A tɛ cɛ ka taa ten. A tɛ cɛ ka taa ten dɛ u b'a collecter n'u y'a collecter n'u nana feere financier ma parce que i bɛ taa sɔrɔ le financier la i bɛ taa sɔrɔ o dama baarakɛla dɔ dɛmɛ ka cracheur sɔrɔ. A minɛn dɔ san ka d'o ma. Donc u bɛ min sɔrɔ par semaine ou bien par mois a bɛɛ bɛ collecter. Ale fɛ yen. Ayi damanda la yen ka na feere o tigi ma. Donc ale ye juru min don o la o b'o bɔ wari la. Donc n'o farala ɲɔgɔn kan ale mana kilo 5 kilo 10 kilo 20 sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ale fana ka partenaire dɔ bɛ Dubaï min b'ale fana financer. Ale fana tun b'a bɔgɔlama in cɛ ka taa feere o ma. Ale b'a biriti de ta ka taa feere o ma. Mais à Dubaï raffinerie bɛ yen. Donc sisan fo olu fana ni ale y'a sɔrɔ sa ale jagoyalen fana bɛna na kɛ de sa ale ka tɛmɛ n'a ye raffinerie fɛ Sibi ka raffinerie fɛ par exemple n'ale tɛmɛna n'a ye o b'a to argent min ni cuivre minnu b'a la olu bɛ to an fɛ yan kɔni Mali raffinerie la Sibi ka yɔrɔ la donc ni bijoutier min mago bɛ cuivre la walima argent la o bɛ passer Sibi fɛ o bɛ o sɔrɔ da ɲɔgɔn na donc a b'a to fana jamana bɛ quantité réelle olu fana ka quantité réelle maîtriser sisan. Donc o de b'a to Mali bɛ taa an bɛ chiffre minnu fɔ chiffre réel bɛ sɔrɔ ka dɔn réellement yɛrɛ voilà voilà donc n bɛ se k'o de fɔ o la. Ayiwa Jalo an ye dɔ kɛ kuma na min ye nɛgɛ kanɲɛ 19 ale tɔ tora ale tɛmɛna ni miniti 33 ye sisan ni ladilikan min b'i bolo parce que i yɛrɛ y'a fɔ cogo min sanu kuma ka ca. Aw ka tɔn in tɔgɔ ye di aw ka institution in sanubɔlaw ka institution in olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye damadandɔlaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ani sanu yɛrɛ ka se ka an nafa raffinerie nali sababuya la i bɛ se ka mun fɔ u bɛɛ ɲɛna mɔgɔ minnu b'a sanuko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Chambre de mines ta comme collège transitoire de bɛ yen olu fana ye furancɛla fanga ye. Awɔ o ye furancɛla fanga ye. Ne yɛrɛ ko Dafe kɛra président de ye. Non furancɛla fanga de bɛ yen fɔlɔ donc maintenant n kɔrɔkɛ don. Bon ni collège ye élection organisée bureau bɛ na bon ni bureau nana olu ka vocation ye de ka se ka acteurs défend gɛlɛya bɛ minnu kan u ka baara kɔnɔna la ka se k'u défend devant l'État
u ka problème ye min ye n'u bɛ se ka intervenir pour que u bɛ se ka ɲɛnabɔ filanan ye min ye o jɔyɔrɔ ka bon damabaara ka côté la parce que u ka statut la olu kan ka damabaarakɛlaw former k'u sensibiliser baara in bɛ kɛ cogo min na an n'a fɔ an ye min fɔ kuma daminɛ na baara in kan ka kɛ cogo jumɛn sariya kɔnɔna la baara in fana a bɛ se ka kɛ cogo di ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase sigida ma environnement ma baara in a bɛ se ka kɛ cogo di sariya kɔnɔna la dans la légalité donc olu ka baara o ye très généralement question filanan tun ye jumɛn ye o ye bɛɛ quoi secteur yɛrɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ mine ko kɔnɔna na sanuko hukumu kɔnɔna na mun bɛ se ka f'u ɲɛna ka kɛ na raffinerie in sigili ye bon ne bolo raffinerie Kassim c'est l'une des meilleures décisions de la transition ah oui depuis transition nana tiɲɛni dans le secteur minier u ye décision dɔw ta ne yɛrɛ bolo s'il y avait un pouvoir politique madala ni courage tun bɛ ka u la k'a kɛ quoi parce que c'est un milieu où il y a trop de pression les multinationales là olu tɛ hinɛ o tɛ makari dɛ ni n'olu bilala ɲɔgɔn na a bila i kunna i n'u ka jamana bilala ɲɔgɔn na a bila u kunna u ka jamana fana bɛ tɔn minnu kɔnɔ i n'olu fana bilala ɲɔgɔn na donc c'est pas n'importe qui peut les affronter donc si vraiment non an ka code minier kɔrɔlen fɛn fɛn tɛmɛna tu sais que c'est la banque mondiale qui a financé presque la plupart a code minier dɔw bɛ olu ma dilan ni Mali kɔnɔ yan o kuru b'olu bɛɛ kɔnɔ bien sûr maintenant an ka code minier kura min nana min bɛ yen sisan 2023 ta ye a kɛra Mali kɔnɔ par les Maliens pour les Maliens pour la première fois donc olu ma wari di a la o ma wari di Mali yɛrɛ de y'a kɛ o de y'a to on a sauté le verrou fɔlɔ la jamana tɛ se ka tɛmɛ 20% kan an kun t'o se ka tɛmɛ an pan n'o kunna transition de y'o kari ka bɔ yen a kɛra sababu ye Niger ni Burkina i ta banna sen i b'a ta nin fɔlɔ la an ko san 30 de tun bɛ d'u ma sisan nin bɛɛ bɔra o san 10 donc tu as vu que vraiment il faut vraiment des hommes très courageux pour prendre des décisions courageuses raffinerie in kuma Kassim wagati dɔ tun kɛra n'i y'a kuma bi da tu étais menacé de mort a Mali la yan ah oui parce que ça menaçait les intérêts de certaines multinationales donc yɛrɛ ka kɛlɛ in kun ka ca dɛ a kun ka ca dɛ donc maintenant maa si t'a ka funu kun fɔ bɛɛ sigilen don k'an bɛlɛ parce que a tun tɛ dɔw arranger pourquoi ne y'o f'i ye kuma kɔnɔna la mɔgɔ min degenen bɛ namara la ne ko k'e bɛna o ka namara jɔ e ye kɛlɛ de wuli sisan dɛ i b'i labɛn kɛlɛ de kama donc k'a ye k'a fɔ l'état malien a eu le courage s'est donné le moyen ka se ka raffinerie sigi c'est une première fois dans l'histoire du Mali Kassim ne min ye min kɛ don min na an k'o fɔ o tɛ foyi tiɲɛ sa min ma ɲɛ don min na fana an b'o fana fɔ an y'o caman fɔ mais ni min ɲɛna qu'est-ce que nous juguya kana an bali k'a fɔ ko nin kɛra a ɲɛna a bɛ courage don a tigi la a b'a to a bɛ dɔwɛrɛ kɛ min ka ɲi ni kɔrɔlen a b'a to hali n'o tigi yɛrɛ tɛ yen ni mɔgɔ wɛrɛ nana o fana b'a la degi an kana an da de mɔgɔw ka ɲuman kan moi je crois que je salue les autorités de la transition tout ce qu'ils ont fait dans le secteur minier vraiment a ɲɛna kojugu mais peut-être yɔrɔnin min jɛngɛnen don dɔɔni o ye une très forte tension avec certaines multinationales bamananw ko ten ko mɔgɔ bɛ bolo bɔ kunatɔ bolo ka sɔrɔ i m'a tufa kunatɔ ka hakɛ to kuma n'a taabolo don zana don voilà donc fɛn dɔw bɛ yen an k'olu ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a ma kɛ non mɔgɔ bɛ se ka kɛlɛ o Kassim mais a kana kɛ kɛlɛ modèle sugu dɔ ye ka taa se yɔrɔ voilà i kana t'i ka jo tiɲɛ an balima géologue dɔw bɛ yen olu bɛ kaso la donc an b'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ ka fiɲɛ bɔ da d'u ma an bɛɛ maliyɛn de maliyɛn n'a ye baara kɛ multinational fɛ u t'a bɔ maliyɛnya la donc voilà donc don dɔ la jamana mago bɛ s'a ma donc vraiment n b'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an ka maliyɛn géologue minnu bɛ yen kaso la u k'a ɲini ka fɛɛrɛ kɛ k'u labila o bɛ diya n ye kosɛbɛ bon maintenant furukufuruku min b'u ni multinational cɛ multinational bɛɛ tɛ yɛrɛ kelen de don donc u ka fɛ an ka fɛɛrɛ kɛ ni fɔkabɛn min bɛ se ka min dilan an k'o dilan ni fɔkabɛn ye voilà donc vraiment voilà donc moi je pense que u y'a faamu fana donc moi je crois que ni mɔgɔ i tɛ ko ɲɛdɔn n'i y'a ɲɛdɔn
ni sagesse b'i la i bɛ segin kɔfɛ. Donc moi je pense qu'u k'a lajɛ de revenir à la table de négociation avec Barrick u ka ɲɔgɔn faamu minnu bɛ yen anw bɛ jɔrɔ minnu na an balima minnu bɛ baara la yen an teri minnu bɛ baara la yen u caman ka baara jɔlen don donc an bɛ jamana jɔrɔ n'olu ye dɛ mais ni solution bɛ se ka sɔrɔ o de y'an ka laɲini ye donc vraiment n b'o welelikan lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a lajɛ ka retourner à la table de négociation avec Barrick afin que ni solution à l'amiable min bɛ yen o ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'o bila sen kan activité in bɛ se ka daminɛ cogo min na ça va sauver vraiment des milliers d'emplois vraiment c'est un cri de cœur et moi je sais que u ka contrat kan ka ban 2029 n'a banna l'État est libre de renouveler ou de ne pas renouveler hein. O ye État ka droit de ye donc moi je pense que ça peut être une opportunité de réclamer tous les dus de l'État sinon l'État peut décider de récupérer, de nationaliser. Voilà, donc, mais moi je pense qu'il faut donner une chance à la négociation. Voilà, c'est ça. Voilà, et vraiment la transition faut tourner pour cette décision courageuse que c'est la raffinerie d'État qui m'a vraiment fait un bon an donc on a général d'armée Assimi Goïta président de la transition en Bafou pour cette décision courageuse ainsi que ses collaborateurs le premier ministre Abdoulaye Maïga Amboufou vraiment pour avoir pris cette décision très très courageuse en Fanabouko et je pense que ni Mali tassera du monde voilà merci beaucoup Kassim Diallo Abifo nana kana an ka kɛnɛ ɲɛnamaya ka raffinerie ɲɛfɔ an ye sini ni ala sɔnna a ma a baara bɛ kɛ Senu MINUSMA ale sigiyɔrɔ kɔrɔ la yɔrɔ la sa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati Senukaw kɔni welelema dabila bɛɛ ka se ka bɔ Jibril Jalo tun bɛ ka se ka ɲɛfɔ an ɲɛna sanuko yɔrɔ min bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na nafa min b'a la a bɛna mun ye jamana ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'u fo fana a baara la sabula a bɛna yɛlɛmaba min don bɛɛ lajɛlen ye faamuyali k'a la Falaye Keita tun bɛ ka fili bɔlɔlɔ sanfɛ a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna ma Jibril Jalo yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛni don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kɔdi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw